Balimao Anyokma, très urgent. Balimao, et révélation belle bas de baby. Mercredi 24 juin 2026. Malion, Asimi Goitana Sunguru Batulunyang. Mali Sanuba Chouin Tchouyamina Kalabo. Ouwe Warmu Bo Mali Sanuna, Malion. Milliard bas saba. Mena perevou de ira aula bi Malion. Mali sanu be se ka courant di Malion ma. Mali sanu be se ka Mali armée la be. Mali sanu be se ka Malion bo geleya konana. Afrique be Mali est troisième producteur d'or de Abo Kalama. Malion Asimi Koitani Batulunyang be ka Mali sanu chouin chogoya mina. Ou keleme sorasu keleme ka sanu dinga kla ulu nyoko che chogoya mena ndado a sekera la bi. Malion mena épisode fla de ke sanungo inka. Mais épisode folo kebi. Ne be kuma ne sosobarate Mali fashi. Parce que ne be boni perevu di. Ne ka perevu Malion aw ni anga je angola me nyongo fe. Docteur Shogel Kokala Maiga kumbe premier ministre la wakati na datura oronna. Shogel Maiga kumbe premier ministre la aya somina la aya kumaninfo. Malion aw ni anga jangani kumala me folo. Na yi nyɔgɔn minɛ an ka jamana baara kosɛbɛ a ye ɲɛmɔgɔ bɛna lafiya sɔrɔ an bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman ka sɔrɔ ni ɲɛmɔgɔ ɲuman sɔrɔla min bɛ nafolo don a kan ka dɔ yɔrɔ min na jamana bɛna yiriwa min ye misali don bɛ to k'a di maliyɛnw ma kɔsa in na jamana dɔ wulila ka taa la bourse de valeur de l'or kata tubabu jamana dola uko kuye sanu mi importé ka bo Mali la san kelen kono yo valeur di ne valeur ta ne na kolosili ke Mali kono Mali yere ka service ku kuye mi exporté kata jamana in kono joli de do wari mi fora bourse de valeur de l'or la ani wari min fora Mali kono ayu comparer anana mi différence min be woni ñowonche Mali budget de ça veut dire que wari min be chouin aba yuru ka di ma dama oye Mali budget do donc o bayira ka fo ko oye jamana clé oye produit clé abe kuma mere Mali budget 3000 milliards milliards tante milliards mugante milliards kemete milliards basaba san kele Malion san wari sanu me yurugu ka kla u sorasi dama nyonche Malion milliards basaba et puis amena vidéo do ke chini ou be chini ngene et arabu nunu ni comment on appelle Assimi Goïta Kelembek ani Batulu Kelembek ka business munu daile arabu jamana kan betla kan dado fanala Malion wallahi Mali te fantan jamana docteur Shogel Kokala Maiga ay ni fo domi ne a fon kerefe mo godana ngube Assimi be Shogel gang bo premier ministre yalla Shogel yende ka fo kanga sanu be ka chouin ayere afo a bela dire ka be ka yurugu de jone be ka yurugu Assimi Goïta ani Batulunyang milliard basara obiseka courant di Maliens ma wallahi billahi nala masake halala a masake yere wolo di Maliens ma dogodo ama ngere ngi nganga wo jaja ngumbe ka yere fakadi abulo ko fanta an fanta jamana dia wallahi anga sanu be ka chouin bi francité ka chouin algérité ka chouin Assimi ni Batulu de be ka Mali sanu chouin bi a perevou de gilale flé Malien de bela jena so solita la de sosorita la ou be kuli la dongodo ou be ka baga mogo ma dongodo an M5 mogo an boranye kele jumende ke ango ko ka yurugu de kele ka bo Mali kono awa mba fo Malien bela jelengena jamana o jamana ko yurugu te kele jamana kono jamana te tanya fe ou bora tele la ko milliard bisegi chwena o tigi ma do halishini Malien milliard basaba Mali budget milliard basaba docteur Shogel Kokala Maiga ni fodo mo shima soso à une fois en 2023 wakati de la ni ma flou 23 24
quand Choguel était premier ministre à Boraïn kuma fa ko Mali sanu be ka chouin ay malien bela somi ko nga sanu be ka chouin aya fo domi wallahi billahi desara ka sinoko surasu desara ka sinoko malien ni surasi nunu fefe fleni warmbe nunu bulu extérieur la na forana ti se ka dala wallahi ala ou ben milliardaire multimilliardaire ou ye jamana naflo kla ou ye ramade nyonche ou mu miri jamana deuna sanu parti fitini de be di irisuma mogo gogo irisube ka nga sanu chouin o en galonde de sanu dinga do be di irisuma o lu sarabe bola mais sanu famba asimini batru de boule boka warimbe asimi gotabulu ate Mali président beka naflo farale nyogonka kata Modibo Keita la kana Moussa Traoré la kana Alpha Oumar Konaré kana Ibeka la a ben korane chasi war asimi war mu chouin asima delika chouin depuis alaka Mali da chouin ni nyogoma delika ke odi kelen fleta milliard basaba sanua sankele malien sankele milliard basaba obedese ka korani malien ma obedese ka malien deme obedese ka Mali armée la be kinali perdre flambeau bolobi parce que amé mana ko la bamako kono oba mana ko ke tuguni obetla ka taga wuri tuguni ka tan galon tige ka to noro mo wera wula kol de beka kol de ni terror de complicier ka taga mutaga minen ka galon noro mutaga la ko mutaga terror di mala arab se ka here ko jamana ya c'est un premier ministre premier ministre de fleka ni fotane mo vraiment fode c'est un premier ministre docteur Choguel Kokala Maïga mala mena vidéo spéciale ke kayira aula et projet Moutara Dubaï nous e aboshi Choguel la kadi asimima au projet fana mena vidéo koka Mali fait bé batuli sanu 3000 sanjuli ame sanjuli konobi sanjuli olube kas Mali sanu docteur Choguel ça dit que Mali sanu hakembe bon Mali kono Mali mun déclaré bi oye sanu droinde oye sanu droinde kor sentola femero sentola ça dit que Choguel kume bigini papier de ta note uta ura to ya genga bui parce que abu geni mogo de ko kebe ko jale fe asimiti fe e ma tara Ibeka ka video manunta parce que olu be zone fo be fana fe hali mogo dara asimida ka kantege bi bubu mabel ni abdunang metla ka tugo tiki kiden fana ko numa ke okoro nyenya madi pa horonte oni munu fana be ka barake surasi nunu horonto lu fana o horonkolo ndabangu horonkolo plus horonkolo etegal ka horonkolo o horonkolo ndamo de beje ou terete ou inconscient baluneti damo de bisekabe ou non tsekabe parce que on ye walde on la bo mali be nyina orokele ko on ye walde on la bo M5 klela ko mali kura kajo mogo de tarasa anga tlatuni ka o kokelenga siginga ko kokelenga anga tlaka mbako kelenga koro kanyi su janfa ante su janfa mais mama ben galon tige ka norada madeuna alati barka doila nya fo onyana musoko de asimi makosa bayaju Mali warde taraka do bayaju la Mali on bena biro mi ke batulu ka nyina be so nga biro kemebo batulu ko la avion compagnon babulu fema mena nta sije nta abebla video kela mba video bonyo na di bon Mali sanu ma fo Mali on nyina Mali sanu doro sanu mi Mali kono abise ka courant di Mali oma abise ka kaisra boka boba makofo kaya abise ka ke ube ka dundi fema jugu war maka wari wallahi muso ka jugu war maka teme doro kuka che muso ko kadai che teme bayaju la bayani pedolu de kelenga asimi makusa muso ko mietwa di bala ayanga jamana na flo be do muso la ka dese fuariala anga armée Choguel ka bilana de ka docteur Choguel Maïga to wakati mina uya kela bana uya dabo ko dadi mugo kain asimi a bekele Sadio Kamara kun kain ala bado akira bada o fana kele aw kele ari de Sadio faga pour que Sadio faga li kuma ka datugu ube bezu kere réseau kan mogo munu be ka Sadio ka kuma fo ko ka justice ke Sadio yi ube ta fo ko lu yera de terror yi uye maître Muntakatal ne ka tano kasola o fle kasola o bulu ko Muntakatal le terror yi o ma prévu soro ka to den fana mene prévu ma soro an ala here kawi o goro ne segu tungara ne ten fadi
ne ala here ke e Assimi fanga ngono ne Assimi fo fanga ma ko alhamdulillah ko Mali libéré la ko ne sera ka objectif atteint o koro ka fo ne te tungara den ala koro ko de nyamugo deni malien be ka sɛbɛn ka da me bidati fana fo ka da kan me ka kuma danbetigi denw kulo bɛ na hɔrɔn denw kulo bɛ na mais ɲamaden tɛ se ka nin kuma faamu nin ye kuma kɔrɔma de ni ko mɔgɔ ka su tɛ ko i ka dugu tɛ jɛ ka dutigiw minɛ k'u don kaso la ka nkalon tigɛ k'o nɔrɔ la ni sɔrɔsiw ye ne Segu Tunkara wele ko ne ka sen bɔ bɛn le sarifo sen na ko bɛn ye tero de ye n'u ma kɛ ala kana hɛrɛ kɛ ye u y'a fɔ dɔrɔn ne ye bɛn wele k'a fɔ bɛn ɲɛna n ko ne kan sen bɔ sen na n ko je vais jamais te trahir Mali jeune kelen ma bin ninnu ka piège kɔnɔ o ne Segu Tunkara de ne ye sɔrɔsi ninnu dɔn psychologiquement et mɔgɔ min nana États-Unis k'a ka kalan kɛ k'a ka doctorat kɛ dans la lutte contre le terrorisme e bɛ se ka fɛn fɔ ɲɛna et la théorie de complot ko bɛɛ kɛ k'i ka jamana dɛmɛ ni hakilinataw ye e bɛ se ka fɛn jumɛn fɔ k'o t'o dɔn e bɛ se ka fɛn jumɛn fɔ k'o t'o dɔn ninnu ye hadamadenw tɔɲɛ de nka mɔgɔ bɛ kaso la nkalon nɔrɔlen b'a bɛɛ la u ni sungurubaw de bɛ k'u jaabi fanga bɛ taa don min u kɛlen ma taa hali IBK minɛ u y'anw de wele k'an ka tugu kɔ bi an ka nafolo de bɛ di Batulu de Mali fɛn bɛɛ bi Batulu ɲangi de Mali fɛn bɛɛ sanu an ka sanu dɔrɔn n b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna Mali an ka pétrole sen b'a la an ka lithium sen b'a la Mali sanu bɛ se ka courant di maliyɛnw ma Mali sanu bɛ se ka Mali saraba bɛɛ dilan ni ala ni kuranɛ cɛ u y'a dun de zon de dun wallahi docteur Sogɛl Kokala Mayiga bɔra a y'a fɔ bɛɛ lajɛlen y'a mɛn donc an bɛ ɲɔgɔn bɛn an bɛna deuxième vie an bɛ bi ta bila yan nɔ an bɛ taa dɔɔni dɔɔni ni ala sɔnna ma an bɛ vidéo wɛrɛ kɛ Batulu ɲangi ko la a ye Mali projet minnu kan ka kɛ Mali tɔgɔ la ni Assimi ye Mali yɛrɛ projet minnu bɛ ni Assimi y'a yɛlɛma c'est à dire n'a tɛmɛna Assimi bɛ Mali tɔgɔ Mali kɛ titre foncier ka sɛbɛn Batulu ɲangi tɔgɔ la i b'a lakale ko mɔgɔ ma deli ka muso ye quoi muso miɛtɔya bolo quoi Bayajuru o de Assimi mago sa Pendelu de Assimi mago sa président miɛtɔ président jɛnɛyakɛla o de Assimi ye an ye Karim Keita don min na Karim Keita ni muso yɛrɛ don min na an ye IBK ka fanga fɔnɔ di an ye walidenw nana bɔ o taara sa misiridaw la ko parce que ko président mun b'an kunna IBK k'a y'a ka fanga kɛ ma famille d'abord ye a denkɛ ni sunguru de bɛ ye Karim Keita ni muso yɛrɛ don min na an bɛɛ ne fo ne sigilen bɛ tobi n yɛrɛ ma an ko Karim Keita gɛn ka IBK gɛn aw ka sɔrɔsiw kana aw sigi k'a kɛ jɛnɛya ye k'an ka jamana da aw b'a ka jɛnɛya kɛ a y'a kɛ dogo la mɔgɔ m'aw bɔ aw ka miɛtɔdenya bolo aw ka negetɔdenya bolo aw nege de o de Mali bila o de aw nege de to an ye Kidali perdu parce que aw ɲinɛna k'aw sɔrɔsi ɲɔgɔn dɔw de bɛ fɔrɔn na k'aw sigi musoko la Mali kɔnɔ ka kɛ mɔgɔ kɛlɛ ye ka cɛbakɔrɔ minnu wulila ka tɔgɔ d'aw ma k'olu den kɛrɛfɛ ka na ni sungurubaw ye président jɛnɛyakɛla o de Assimi ye k'a sɔrɔ ka wuli ka nkalon dɔrɔn mɔgɔw la fan bɛɛ ka Clément Dembélé minɛ a yirala ko Clément Dembélé nɔ tɛ o bɛɛ a bɛ k'o kɛlɛ a fɔra ko ka Clément Dembélé bila a y'i ban k'o bila Arabati fulu bolo u bannen bɛ k'o bila bɛɛ le cerveau u ye nkalon tigɛ ko bɛɛ le cerveau ye tero de mɔgɔ bɛɛ ye tero de Dieu ne dort pas ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma donc o de kun don maliyɛnw a k'an bɛn